dangoroba ka kɛnɛ kan bi ni waati in na waleɲuman dɔ fɔli bɛ ta ka ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma a mana sɔrɔ diɲɛ fan o fan bi wulada in na ko kura a ka jamukan kɛnɛ kan dɔɔni so maa min bɛ an ka plateau kan ale tɛ maa dogolen tuguni bilen ni jamukan in kɔnɔ ni jamukan in émission kɛ sigiyɔrɔma 100 i b'a sɔrɔ 80 ale kelen kelen don k'o bɛɛ ta karamɔgɔ Adama Dawo jiri karamɔgɔ Adama Dawo bi n'ale tɔgɔ fɔla Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ b'a dɔn ale b'a la ka wulikajɔ minnu kɛ dɔɔni ko hukumu kɔnɔna la a fɔlɔ ka mɔgɔw labɔ fili la a filanan maaw dalen tɛ dɔɔni minnu na ka maaw lasɔn o ye a n'a preuve jiri karamɔgɔ Adama Dawo a ye dɔɔni caman di maaw ma tarabu kan a ye dɔɔni caman di maaw ma jiri kan nka don nataw la an bɛna da fana don kuranɛ la bi karamɔgɔ Adama Dawo jiri karamɔgɔ a ko bi k'a ye jiri 2 dɔrɔn de ta a bɛna bi ta kɛ fayida gɛrɛgɛrɛ de ye k'o di diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ka se ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen makow dilan an bɛ segin a kan ko kura an minnu bɛ yen k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ aw kan an bɛna kɛ diɲɛ gɛlɛya suguya fɛn fɛn ye a ye karamɔgɔ Adama Dawo ka nɛgɛjuru siraw ta an ka ja dugu ma a y'a wele ale ye dɔnnibaa min ye n'a tɛ se min na fiyewu a bɛ tilen k'o fiyɛ a ne tɛ se nin na nka n'a bɛ se min na a bɛ tilen k'o fɔ client fana ye bi an bɛna kuma baara ten ko karamɔgɔ Adama Dawo la folikan b'a bolo nin waati in na ka ɲɛsin a ka client bɛɛ lajɛlen ma a b'o da aw tulo kan an bɛ sɔrɔ ka don jɛmukan kɔnɔ i Dawo kɔri baasi t'i la baasi foyi tɛ ala tile fila ye alkɛrɛ nɔrɔ dɔ bɛ ka na sisan kɔri tɛ ka wurudiliba dɔ kɛ karamɔgɔya tɛ ɲinɛ wurudili tɛ o siga t'o la n'i ye ta kɛ sunɔgɔ ye a a tɛ ɲinɛ bɛ taa k'i to an bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ fo maa o maa tulo b'an kana nin waati in na an ka foli b'aw ye ne de ye Adama ye n jamu ye Dawo Alahu akbar ka bɔ Yɔrɔso cercle la ne sigiyɔrɔ bɛn bɛ Sikaso de ma nin waati in na ayiwa Adama Dawo a ye yiriw de kalan Adama Dawo a ye tarabu de kalan Adama Dawo a bɛ cɛbi 3 dɔn Alahu akbar Adama Dawo dɔɔni bɛ yen ko fiɲɛ dɔɔniw don Adama Dawo a bɛ dɔ kalama la donc a ka kan bɛɛ n'i ka jamana jɔ cogo don tiɲɛ don an ye layiru de ta an ko an se ye min ye dɔɔni kɔnɔ an b'o di adamadenw ma fɛn bɛɛ tɛ tiɲɛ nka fɛn bɛɛ tɛ nkalon ye dɛ Alahu akbar fɛn o fɛn nkalon bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ a tiɲɛ bɛ yen siga t'o la wa fɛn o fɛn tiɲɛ bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ a nkalon bɛ yen o don an bɛ ala de deli ala k'an bɛn ni tiɲɛw ye Alahu akbar ni ala sɔnna yiri 2 de b'an bolo ni waati m'an ta tɛgɛma an b'o yiri 2 ɲɛfɔ mɔgɔw ye Alahu akbar adamadenw k'a dɔn sira tɛ yen ni jigi tɛ Alahu akbar n'i ye bɔtɔ ye ka taa yɔrɔ dɔ la i taara jigiya dɔ nɔfɛ o don donc o de kosɔn yiri bɛ se ka kɛ adamaden jigi ye yiri bɛ banajuguw furakɛ ayiwa yiri bɛ kamanagan furakɛ Alahu akbar yiri bɛ fantanya furakɛ yiri bɛ mangoya furakɛ Alahu akbar mais yiri de ma dɔn fɛn o fɛn n'a ma dɔn n'i donna o fɛn kɔnɔ e bɛ kɛ sitana de ye siga t'o o la fɛn kɔnɔ Alahu akbar donc Alahu taala sɔnna ka bi fana jira an na a ma jira minnu na don n'u ma foyi kɛ ala la siga t'o la a y'a jira an minnu na an yɛrɛ ma fɛn di ala ma wallahi fɛnw bɛɛ bɛ fara ala de yɔrɔ tiɲɛ don yani an ka don kuma kɔnɔ an bɛ an ka abonnés fo o don maa o maa b'an filɛ an ka foli b'u ye siga t'o la i mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka foli b'u ye o don k'a ɲini ala fɛ se tɛ maa ye dɛ se tɛ dɔnni fana ye o don setigi de ye ala ye maa o maa b'an ka yiriw ta k'a kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ lajɛlen mako dilan ami yarabi ni min y'a kɛ bana na ala ka banaw ban o don ni min y'a kɛ gɛlɛya la ala ka gɛlɛyaw ban siga t'o la o de tun bɛ n bolo k'a ɲɛfɔ merci beaucoup karamɔgɔ Adama Dawo jiri karamɔgɔ bi an ka jiri fɔlɔ la an bɛna kuma zɛgɛnɛ de kan kosɛbɛ kosɛbɛ karamɔgɔ Adama Dawo zɛgɛnɛ bɛ se ka mun ɲɛ adamaden ye e bɛ dɔnni jumɛn dɔn zɛgɛnɛ kan alihamdulilayi an bɛ ala fo ka ala tanu ka ala barikada nka yanni an ka don yiriw kɔnɔ an ka ɲɛmɔgɔw fo o don parce que n'i y'a mɛn jɔnni kunnadi a fɔ ala ni sababu ɲuman siga t'o la an ka don a ka kuma kɛ walahi dɔ de jɔn don siga t'o la n'i ye dɔ sigilen ye dɔ de jɔn don o don o de kosɔn an kumana yɔrɔ yɔrɔ an ma ɲina an ka faamaw kɔ siga t'o la an b'a ɲini ala fɛ
fitne min b'an ka jamana kɔnɔ tɔɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔ gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ foyi tɛ ala kɛ ye siga t'o la an y'an ka jamana in kalifa ala ma an y'an ka faamaw kalifa ala ma an y'an ka sɔrɔsiw kalifa ala ma Allahu akbar foyi tɛ ala kɛ ye tɛ tɛmɛ o kan Alahu taala y'a ka cɛbaw kisi cogoya min na ala k'an ka ɲɛmɔgɔw kisi Alahu taala y'a ka cɛbaw kisi cogoya min na ala k'an ka sɔrɔsiw kisi siga t'o la ala ka gardiw kisi Amin ya Rabbi. ala ka polisiw kisi Amin ya Rabbi. ala ka wosoforow kisi Amin, ala amin. ka dɔgɔtɔrɔw kisi Amin ya Rabbi. ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi Amin ya Rabbi. ala b'a fɔ a ka kumaw kɔnɔ silamɛya ka kɛlɛkɛbere ye duwawu de ye an ka duwawu kɛ foyi tɛ ala kɛ ye siga t'o la an ka jɛ Ɔhɔ. k'a di ala ma ni ala ye min kɛ Ɔhɔ. o de ye tiɲɛ o don ye an bɛ ala fo Ayiwa. k'a tanu k'a barika da ayiwa Ni Ala sɔnna. merci beaucoup karamɔgɔ adama dawa toujours an bɛ segin an ka kuma dakun kelen kan n'o ye zɛgɛnɛ ye kosɛbɛ zɛgɛnɛ a bɛ fɛn caman dilan kosɛbɛ zɛgɛnɛ bɛ maako caman dilan an bɛ fɛ ka dɔn e bɛ fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn dɔn zɛgɛnɛ jiri kan alihamdulilayi an bɛ ala fo ɔhɔ ka ala tanu o don ka ala barika da yanni n ka don kuma kɔnɔ ne y'o de fɔ mɔgɔ ye a dama ne ti dɔnni fɔ k'a tɔ to n kɔnɔ Ayiwa. ayi ni ne ye fɛn o fɛn fɔ parce que ala taala ko ni maa min y'an janfa Ɔhɔ. o t'an dɔ ye Siga t'o la. ne ti janfa fɛ ayiwa ni ne kumana dɔnni na Ɔhɔ. ne balimakɛ kana adamadenw yɔrɔ ɲini a kɛ Allahu akbar a kɛ parce que ne dara saka kunu na ne ti sɔn habada ka fɛn dɔ fɔ ko n ma min kɛ ka ɲi Allahu akbar ne balimaw an bɛna se zɛgɛnɛ de ma zɛgɛnɛ de ye yiri ye Ɔhɔ. yiri min n'a dɔnna banajugu tɛ yen yiri min n'a dɔnna Ɔhɔ. fantanya tɛ yen Allahu akbar. yiri min n'a dɔnna Hey. kamanagan tɛ yen yiri min n'a dɔnna Ɔhɔ. denko problème tɛ yen zɛgɛnɛ de y'o ye ne balimakɛ ɔhɔ an bɛna fɔlɔ a yɔrɔ jumɛn na zɛgɛnɛ sun fitinin an b'a fɔ o ma o kɔnɔ ma sigi min na jinɛ bana sitanɛ bana u mana kɛ adamaden min na i b'a fɔ ko adamadaw ko ka zɛgɛnɛ ɲini ɔhɔ kɔnɔ ma sigi min na mɛ i b'a kɛ den 7 zɛgɛnɛ sun fitinin 7 n'i y'a fitinin 7 sɔrɔ i b'i jija ka layi ɲini n'i ye layi sɔrɔ i bɛ na ni layi susu kɔnɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ ko ɲama tutu n'i ye ɲama tutu sɔrɔ ka fara layi kan ka fara zɛgɛnɛ in kan k'a susu ne balimakɛ e tɛ ka sira i ka so kɔnɔ wa dɔɔni kɛ tasuma na ne balimakɛ jinɛ jugu tɛ e kɔ wa dɔɔni kɛ tasuma na ne balimakɛ e ka furuko tɛ ka ɲami wa dɔɔni kɛ tasuma na ne balimakɛ e donna ko o bɛ tiɲɛ dɔɔni kɛ tasuma na ni tiɲɛ bɛ yiri la e bɛ adamadaw wele 82 09 99 16 i y'a faamu ni cɛ o cɛ y'a kɛ nin kɛ cogo in na walayi ka bana jugu dɔ to i la walima ka sitanimafɛn dɔ to i kɔ walima ka jinɛ to i kɔ i bɛ n'a fɔ ko ala ni cɛ hey ni ala sɔnna ayiwa o bɛ kɛ ayiwa ne balimakɛ o zɛgɛnɛ sun kelen ɔhɔ maa dɔw bɛ yen gɛrɛsɛgɛ ka gɛlɛn fo ka taa dama tɛmɛ o don hali n'u ni bɛ jɛ ka baara kɛ ɔhɔ tellement olu ka gɛrɛsɛgɛ ka gɛlɛn fo a bɛ yɛlɛ e fana kan tiɲɛ don i b'i jija ka zɛgɛnɛ sun ɲini min falenna digiɲɛso kan ɔhɔ chauffeur bɛ nin dɔn kosɛbɛ han chauffeur bɛ nin dɔn kojugu hey n'i ye zɛgɛnɛ sun sɔrɔ Ɔhɔ. min falenna digiɲɛso kan Ɔhɔ. jija i k'a lili bɔ Hey. n'i y'a lili bɔ Ɔhɔ. e k'a sɛnsɛn k'a to bɔrɔ kan Ɔhɔ. k'a susu Ɔhɔ. e ka jija i ka nɔnɔ ɲini n'i ye nɔnɔ sɔrɔ Ei, e ka ei, jija i ka ei. digiɲɛ den dama dama ɲini k'a susu ni ɲɔgɔn Ɔhɔ. ye e ka dɔɔni kɛ nɔnɔ na Hey. k'a k'i ka koliji la Ei. i k'i jija i ka siɲɛ 9 sɔrɔ a la eh ne balimakɛ ɔhɔ ni digiɲɛ ma jɔ ɔhɔ gɛrɛsɛgɛ ti jɔ ei ni pɛrɛmu de b'i bolo ko i bɛ baara ɲini ka dɛsɛ Ɔhɔ. ni digiɲɛ ma jɔ Ɔhɔ. i bɛ mobili boli sɔrɔ wa i gɛrɛsɛgɛ ti jɔ wa i bɛ nafolo fana sɔrɔ zɛgɛnɛ de bɛ nin kɛ hey ne balimakɛ Ɔhɔ. o to yen hey muso dɔw bɛ yen ɔhɔ u ka laada tigɛra mhm u tɛ k'u ka zuru ye o don ko adamadenw ko Ɔhɔ. k'u ka zɛgɛnɛ lili ɲini u k'a ko k'a jɛ k'a fara siyɛn Ɔhɔ. k'a susu kosɛbɛ Ɔhɔ. k'a nugu ko adamadenw ko Eh. k'o ka to k'a don seri la k'a min k'a ta kɔnɔdimi gɛlɛn ka kɛ kɔnɔdimi n ka zuru tigɛra Ɔhɔ. n'i ye waati sɔrɔ a la ɔhɔ Alahu taala b'i kɔnɔminɛnw saniya
tila k'i furakɛ bana o bana b'i kɔnɔ a bɛɛ b'i bila i ka pati na normal pati wa i bɛ pati den sɔrɔ. pati pati o ye sɛgɛnɛ ye hey ne balimakɛ Ɔhɔ. o to yen hey baarada la Ɔhɔ. juguya fanga ka bon fo ka taa dama tɛmɛ Ɔhɔ. i jugu Hey. a ka yɛlɛma Ɔhɔ. k'a kɛ i ɲi ye Ɔhɔ. adamadaw bɛna dalilu di sɛgɛnɛ kan O ye anw ye. ni cɛ o cɛ y'a kɛ Ɔhɔ. i jugu bɛ fara i kan Ɔhɔ. k'i dɛmɛ i ka baara la pɛtɛti t'a la Alahu Akbar. yɛlɛma cogo t'a la hey ne balimakɛ Ɔhɔ. ni juguya ka bon baarada la Mhm. i bɛ sɛgɛnɛ ɲini Ɔhɔ. kuru 7 Mhm. i b'i jija Ɔhɔ. ka so I. kusi k'a la hey ne balimakɛ o belebele dɛ n'i ye so kusi kɛ sɛgɛnɛ na Ɔhɔ. k'a tobi Hey, k'a ko hey, kana hey, min hey, jija hey. i ka tile 7 sɔrɔ a la Ɔhɔ. n'i ye tile 7 sɔrɔ a la Ɔhɔ. i b'i jija Ɔhɔ. i bɛ fura ɲaga in ta yɔrɔ min ti jan Mm, ji i n'a fɔ ji wolo sira Ɔhɔ. e tɛ nɛɛma de kɔ wa Ɔhɔ. i bɛ taa fura ɲaga in fili ni ala sɔnna maa minnu b'i juguya dɛ olu b'i kanu ni hɛrɛ olu b'i dɛmɛ i ka baara la i bɛ ɲɛ sɔrɔ Allahu Akbar. sɛgɛnɛ de b'o kɛ hey an bɛna kelen fɔra Ɔhɔ. an k'a to ten ayiwa parce que n'an ko an bɛ sɛgɛnɛ yɛrɛ fɔ Ɔhɔ. an bɛ siya la ayiwa a tɛ se ka ban mais yɔrɔ dɔ bɛ i b'a kɛ to kɔnɔnabana bɛ maa minnu na n bɛna se o de ma ayiwa an n ka bɛna se o de taa ma film banna ne balimakɛ ɔhɔ kɔnɔnabana bɛ mɔgɔ min na ɔhɔ kɔnɔ joli juguman foyi da kasa bɛ bɔ Ɔhɔ. yala o banaw bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen ɔhɔ kɔnɔnabana bɛ kala fo a da kasa bɛ bɔ ayiwa i b'i jija Ɔhɔ. i bɛ sɛgɛnɛ den ɲini Ɔhɔ. o y'a den de ye n'i y'a den sɔrɔ yiri kelen bɛ yen Ɔhɔ. an bɛna o fara a kan ayiwa i y'a faamu Ayiwa. n'o ye dɔngɛ i bɛ sɛgɛnɛ den bɔ Ɔhɔ. ka dɔngɛ lili bɔ k'a tobi Eh, ka eh, dɔngɛ lili ji in eh, kɛ ka sɛgɛnɛ daji Allahu Akbar. ne balimakɛ hey mɔgɔw ka kɛ o bɔkolo kama o ka yiri ɲini o ka yiri dɔn tiɲɛ don tiɲɛ don ne y'o de fɔ n ka kuma n ko peut-être bɛ dɔ ninnu bɛɛ la fo n'a kɛra yiri han peut-être tɛ yiri la yiri jaabibali bɛɛ i ma kɛ mɔgɔw ka yiri ɲini Ɔhɔ. n'i ye jijala Ɔhɔ. ka dɔngɛ lili Ɔhɔ. k'a tobi k'a mɔ kosɛbɛ Ɔhɔ. k'o ji kɛ ka sɛgɛnɛ den daji ne balimakɛ i na i lila b'i jija Ɔhɔ. i bɛ li dɔɔni k'a la ni Hey. diabète t'i la n'i ye li k'a la n'i ye daraka dun Ɔhɔ. demi-verre fa Ɔhɔ. i k'a min Eh. n'i ye tilela dun Ɔhɔ. demi-verre fa Han. i k'a min Eh. n'i ye surafana dun Ayiwa. demi-verre fa ɔhɔ tile 7 sigiyɔrɔma 3 Eh. i bɛna fɔ ko adamadenw ala k'i mɛn kɔrɔ ta kana t'a la ayi peut-être peut-être t'a la fiyewu han ni ala sɔnna Ayiwa. o ye sɛgɛnɛ de ye ɔhɔ i y'a faamu ɔhɔ voilà karamɔgɔ adamadɔ nin waati in na foli bɛ ta ka ɲɛsin ma Kosɛbɛ. nin saga kɔnɔ an minnu b'a la ka disa 23 chrono tv lajɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan walima foli y'aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen tɛ a ka jamukan kɛnɛ kan dɔnni so n'a mago bɛ karamɔgɔ adamadenw ka nɛgɛjuru sɔrɔ la a bɛ se k'a ta an ka ja dugu ma le 82 09 99 16 adamadenw i ko ko an bɛ bɔ zɛgɛnɛ kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ na zama de la ni ala sɔnna zama min bɛ anw fɛ sikaso kosɛbɛ kosɛbɛ zama min bɛ sɔrɔ mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la kosɛbɛ kosɛbɛ zama min sɔrɔ ka di e bɛ mun dɔn zama jiri kan e bɛ alihamdulilayi mun dɔn zama kan an bɛ ala fo hey ka ala tanu ɔhɔ ka ala barikada ɔhɔ ala min ye e ni ne bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yan tiɲɛ don k'o bɛ fara ala de la tiɲɛ don an ka cɛsiri o don diɲɛ cɛsiri so de ye walayi adamaden ɔhɔ ne b'o de fɔ ne jɛɲɔgɔn bɛɛ ye unhun walahi i mana kɛ diɲɛ ko o ko la ɔhɔ cɛsiri tiɲɛ don ne balimakɛ ɔhɔ an kana tulonkɛ don cɛsiri la walayi diɲɛ unhun a bɛɛ ka sɛbɛkɛlaw kamana gan jango maa min bɛ tulonkɛ kɛ tiɲɛ don diɲɛ tɛmɛna tulonkɛ la walayi an ka baara kɛ o don baara de bɛ mɔni bɔ ɔhɔ mɔgɔw ko Ɔhɔ. ko baara tɛ wari sɔrɔ ne adamadaw ko Ɔhɔ. walahi tiɲɛ t'a la ayiwa wari sɔrɔ ye jumɛn e ma ho bɛ min na i y'o sɔrɔ i ye ma ho dilan a banna ne bolo wari tɛ tɛmɛ o kan siga t'o la tiɲɛ tɛ o don an bɛna kuma zaban de kan hey zaban ɔhɔ ne balimaw unhun maa o maa bɛ yen ko i muso bɛ lasiri ɔhɔ k'a sɔrɔ den ma taama ko adamadaw ko Ɔhɔ. u kana kamana gan Ɔhɔ. u kana kɔnɔ tiɲɛ Den taama fara. adamadaw bɛna kuma yiri dɔ kan hey ni den o den ba y'a kɛ den bɛ sin min fo ka taa fɔ dɔ in wolola hey kɔnɔboli t'a minɛ a ti pasa kɔnɔ furu ti boli hey ne balimakɛ e de la ka zaba den y'a baara zaba de ye yiri min den bɛ san kalo 12 bɛ k'a baara tiɲɛ don zaba y'o yiri de ye walayi tiɲɛ ne don balimakɛ ɔhɔ
n'o problème ye mɔgɔ min sɔrɔ ko adamadaw ko a tigi kana kamanagan a kana siran a kana jɔrɛ a kana kungo fɔ yɔrɔ caya a ka wulu yɔrɔ bɛɛ a bɛ sɔli ta a bɛ taa zaban na a b'a lili dɔɔni bɔ a bɛ zaban dugumana lajɛ a b'a sɔrɔ zaban den kɔrɔ dɔw bɛ na a b'olu ta n'a tilal'o la a ka zaban furaburu dɔɔni bɔ a bɛna don daga la a ye den kɔrɔ min to ma zabansun duguma a bɛna don daga duguma ka lili don ka fara kan ka furaburu in don ka taa kan kilisi t'a la tu t'a la foyi t'a la bɔdon t'a la ne balimakɛ i bɛ yiri tobi e min ye ba ye e ka to k'a ko den ka to k'a ko aw ka to k'a min ko adamadaw ko a ye tile 7 sigiyɔrɔma 3 k'a kan i den bi fa ka tɛmɛ maa min yɛrɛ ka a ma kɔrɔ ta zaban don n'an bɔra yen an bɛna basigi fo an ka kuma gɛrɛsɛgɛ kan o fana ye tiɲɛ ye gɛrɛsɛgɛ de tɛ tulonkɛ fɛn ye o ye tiɲɛ ye i bɛ ko o ko la gɛrɛsɛgɛ furakɛ siga t'o la ni gɛrɛsɛgɛ sɔnna fɛn bɛɛ bɛ sɔn walayi ni gɛrɛsɛgɛ tiɲɛna fɛn bɛɛ bɛ tiɲɛ dɛ siga t'o la an ka kuma gɛrɛsɛgɛ kan ne balimakɛ n delila k'a fɔ n ka kumaw kɔnɔ n ko yiri ye saba de ye k'a ta mali la fo diɲɛ dan n ko yiri ye saba ye mɛ kuma n'a kɔrɔ don n tɛ yiri ka ca ni 200 ye yiri min bɛ yen n'i y'a tigɛ n'a bɛ sinji bɔ o ye yiri ye yiri min bɛ gɛrɛsɛgɛ di danfɛn ma yiri min bɛ yen ni ŋɔni b'a la o ye yiri ye yiri min bɛ danfɛn kisi a danfɛn ɲɔgɔn ma yiri min bɛ yen ni fu b'a la o ye yiri min bɛ banajugu furakɛ y'a faamu ne balimakɛ ne maa min bɛ gɛrɛsɛgɛ kɔ i ye fɛn bɛɛ kɛ ka dɛsɛ i ye yiriw ko ka dɛsɛ ka somɔgɔw kɛ ka dɛsɛ ka karamɔgɔw kɛ ka dɛsɛ hali n'a y'a sɔrɔ i taara adamadaw fɛ k'o ma ɲɛ i b'i jija i bɛ sɔli ta i bɛ taa zaban na i b'i zaban na a lamɛn dɛ i b'i jija i bɛ zaban lili bɔ y'a faamu walayi mɔgɔw ka nin lamɛn an bɛ waati min na maliyɛn bɛɛ b'a dɔn an bɛna don kalo min na k'o ka gɛlɛn tiɲɛ don ne balimakɛ mɔgɔw k'a kɛ o bɔkolo kama parce que waatiw o de bɛ tiɲɛ yira tiɲɛ don i y'a faamu mɔgɔw ka nin kɛ o ka nkalon bɔ an da ayiwa ni degun bɛ mɔgɔ min kan i kamanagan na ko adamadaw ko i ka jija i ka tile 7 sigiyɔrɔma 3 kɛ zaban lili dɔrɔn na parce que yiri lili o de bɛ degun ban pewu degun mana k'i la yiri lili de ka teli ka adamaden degun wuli ka bɔ yen pewu i y'a faamu fandenya jugu mana k'i la zaban lili bɔ kana fura kara bɛɛ kɛ lili ye i b'a kɛ kuru 7 i b'a tobi n'i yɛrɛ b'a fɛ ka kabako yɛrɛ yala e ka nɔnɔ dɔɔni k'a la parce que nɔnɔ de ye fɛn jɛma fɔlɔ ye dugukolo sanfɛ bisu na bɛ kungo kɔnɔ i y'a faamu n'i ye nin ko fandenya mana kɛ cogo cogo o bɛ ban jigi mana tigɛ cogo cogo i ka jigi wuli tugun ne balimakɛ fana a bɛ kameramani na a bɛ n'a fɔ ni rebelle poroporo rebelle poroporolen k'a jɛ ne balimakɛ halisa an bɛ zaban de kan Alahu akibaru ne mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ juru ta i fɛ a bɛ ban a tɛ juru in sara a damadaw bɛna yiri dɔ d'i ma n'i ka juru bɛ maa o maa la n'i y'a kɛ a tigi b'i wele k'a fɔ karisa tiɲɛ na n ye dɔ sɔrɔ n bɛna dɔ ci ma kuma banna mɔgɔw ka jija ka yiri karisa yiri de ɲɔgɔn tɛ yen ne balimakɛ i y'a faamu n'i ka juru bɛ mɔgɔ la juru sarabaliw ne balimakɛ ayiwa nin lamɛnnen kɔfɛ kana mɔgɔ foyi wele fanga na a banna ayi i ka wari tɛ a bɛ sɔrɔ i b'i jija ka zaban feere de ɲini n'i ye zaban feere sɔrɔ n'a da tile la n'a jara i b'a susu k'a kɛ mugu ye e k'a dɔɔni k'i koli ji la i k'a fɔ zaban ma se ka ban feere kɛ ma karisa kana se ka ban ne ka juru in sarali ma a ko n'i y'a ko don min i ka jija i n'a tigi ka ɲɔgɔn ye i ka dɔɔni kɛ tulu la a k'o mun e bɛna dɔw dɔn ko yiri tɛ tulonkɛ fɛn ye o tuma juru sarala ayi juru wa o bi sara fo a tigi bɛ tila k'i sɔn min tɛ juru i y'a faamu o tuma a cari kosɛbɛ o kɔ tɛmɛnen kɔ ka bɔ halisa an bɛ zaban de kan o don zaban ye yiri ye tulonkɛ man ka kɛ yiri min na tiɲɛ don ne balimakɛ gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ la n bɛna se o de ma sisan i y'a faamu ayiwa parce que ni gɛrɛsɛgɛ tiɲɛna hali i ka musoko bɛ gɛlɛya o tiɲɛ ni gɛrɛsɛgɛ tiɲɛna i ka denko bɛ gɛlɛya ni gɛrɛsɛgɛ tiɲɛna i tɛ fɛn sɔrɔ e b'a dɔn gɛrɛsɛgɛ tiɲɛ bɛ min lase adamaden ma e bɛ min ɲini e t'o sɔrɔ
min bi e ɲini o b'e sɔrɔ garisɛgɛ tiɲɛ de bɛ lase mɔgɔ o tiɲɛ misala sisan e t'a fɛ e ni mɔgɔ ka ɲɔgɔn sama ka se fanga ma mais ni garisɛgɛ tiɲɛna walahi sababu sababu bɛ nana ye o bɛ kɛ o ye garisɛgɛ tiɲɛ de ye Allahu akbar i b'a fɔ ko adamadenw ko maa minnu bɛ garisɛgɛ ɲini ko ka jija ka zaban lili bɔ u ka jija ka seretoro lili bɔ u ka jija ka zɛgɛnɛ lili bɔ parce que zɛgɛnɛ de ye yiri bɛ adamaden kisi i bɛ garisɛgɛ sɔrɔ ka tila ka kisi yiri saba tɛ kun fayakun ayiwa i y'a faamu i bɛ don daga la k'a tobi mais n'i b'a fɛ ka kabako yala anw fɛ yan fɛn min bɛ dun ka caya o ye malo de ye ayiwa i bɛ malo ko ji k'a ne balimakɛ o secret wɛrɛ ye walahi nin ye yiri de ye ni maa o maa ye nin ɲɛ dɔn mɔgɔ bɛ kabako ka diɲɛlatigɛ la i y'a faamu nin ye zaban de ye n'an bɔra yen halisa an bɛna se zaban de ma e bɛn e tɛ baara la don o don i bɛ tile ka te wuli e tɛ foyi la jija i ka zaban bɔ den bɛ zaban min na o ye bulu de ye i bɛ zaban bulu bɔ den bɛ bulu min na i b'a kɛ kuru 7 i b'i jija ka kolo kɔrɔ ɲini kolo kɔrɔ ni mɔgɔw tilara kolo min na k'a fili yala o ye wulu yɛrɛ bɛ dɛsɛ o la i b'u kolo bila daga duguma o fana ye fɛn wɛrɛ ye dɛ i bɛ zaban bulu in don k'a d'a kan ka dugawu k'a la n'i ka ɲɛnamaya ye k'a tobi k'a ko ka na min tile 7 dɔrɔn k'a kan ne balimakɛ walahi yala mɔgɔ kɔni bɛ e sɔn e de bɛna to ka mɔgɔw sɔn sa i ka kuma in ni fayida in m'a sɔn ji la lalabi delila ka kuma kolo kɔrɔ kan ka ye kosɛbɛ olu dɛsɛra kolo kɔrɔ min na a delila ka kuma o gansan dɔrɔn kan alihamudulilayi n bɛ nin kelen sɔn ji la an bɛ ala fo ala ka lahara sɔ suma ye a y'an ko kiti min na ala k'o nɔgɔya a n'a bɛ taa jɛ min na ala k'o nɔgɔya adamaden maa si t'i laban cogo tiɲɛ don o de kosɔn an ka cɛkɔrɔbaw ko i bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ ala deli laban na tiɲɛ don maa si t'i sa cogo dɔn walayi bɛɛ bɛ sa o don an bɛ ala deli ala ka lahara sɔn suma ye a y'an ko kiti min na ala k'o nɔgɔya ami yarabi n'ala sɔnna ayiwa ne balimakɛ don nataw la an bɛna kuma kolo kɔrɔ ni cɛ 30 kan don nataw la an bɛna kuma kolo kɔrɔ ani tarabu kan don nataw la an bɛna kuma kolo kɔrɔ ani manɔgɔ kan ne balimakɛ ne bɛ min fɔ adamadenw ye mɔgɔninfin kɔni ka cɛsiri an bɛ ko la cɛsiri yala ne kumana yiri caman kan mais mɔgɔ ni yiri bɛ fɛn ɲɛ mɔgɔ ye mɔgɔ bɛ fɛn min na bamanankan don a ka gɛlɛn i bɛ nin yiri ko ka sɔrɔ ka baara de kɛ mais n'i ye nin yiri ko ka sɔrɔ e tɛ foyi la dun a ma nɔgɔ wala o de kosɔn n kumana yɔrɔ o yɔrɔ an b'a fɔ mɔgɔw ye u ka baara kɛ n'i kɔni bɛ ko dɔ kɛ ka yiri sɛbɛ ɲini ka to k'u ko i fana ka dugu bɛ jɛ walayi siga t'o la walayi laɲini ani latigɛw de bɛ yen siga t'o la an ka kow ɲɛɲini ka kow kɛ tiɲɛ don i m'a ye an ka jamana in na yan mɔgɔw tigɛra fɛn min na o de ye dɔnni tiɲɛ don an bɛ yɔrɔ min na bi o man ka kɛ fiyewu o man ka kɛ fiyewu ne balimakɛ dɔnni tɛ taa kɛ lahara dɛ dɔnni bɛ kɛ diɲɛ na nin walayi dɔnni jugu tɛ yen mɔgɔ jugu de bɛ yen o don n'i ye dɔnni jugu kɛ ala bɛ taa ye jɛni n'i ye dɔnni ɲuman kɛ ala bɛ baraji d'i ma o don mais est-ce que dɔnni b'a yɛrɛ kɛ wa kɛcogoya t'o la dɔnni t'a yɛrɛ kɛ kɛcogoya t'o la mɔgɔ de bɛ dɔnni kɛ vraiment ne balimakɛ an bɛna kuma dɔnni kelen kan an b'o kɛ ka bi taa kun cɛ an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ni ala taala sɔnna ni ala ye waatiw to an bolo adamadenw u bɛna bɔ kow kalama k'a dɔn k'a fɔ dɔnni tɛ dogo fɛn ye ayiwa i y'a faamu dɔnni man ka dogo siga t'o la i y'a faamu an bɛ nin fɛn fɛn fɔ ala taala b'o fɔ ko ale bɛ maa fɛ maa min ye fɛn dɔ kala k'a dɔn k'o fɔ an mɔgɔninw ye e ma ye an bɛ nin fɔ cogo cogo mais ala sɔnna ka tila k'a ka jɔn dɔw bila u b'an sɔn an bɛ balo tiɲɛ don o de kosɔn dɔnni tɛ dogo fɛn ye siga t'o la ne balimakɛ maa o maa bɛ sababu kɔ k'o tigi ka jija u ka fini ɲini cogo ɲɛna nin yɛrɛ ɲɛna nin yɛrɛ jara ne non mais émission yɛrɛ kun banna o